Ambalma Joliba Jabarani Fleba Wanga Foli ani Tanuni Ambo Takadi au Bela Jelema au Munumbika Joliba TV News ale laje au Munumbika Radio Joliba Lame Bamako yan Segu Sigaso minye aywa Bamako yan fana minyanga bololo sanfela no ye anga page Facebook ye sabu ni wati na kunafuni mana chari ibana ta bololo fana sanfe ufana ye kunafuni dioro bade okumana anga page Facebook Munumbika an laje no ani anga page YouTube amba Bela Jelefo ambalma minye dokun laba amba do ka fo mi juma do en fe ni jamukan bi sigi awye an kwa mako jama kodi ni jamukan bi wele bla jamana deuma imana kem o maye awa ni bi fe ka hakila di jamana ka kuma na ni kene indale lembe ye wala sa ifana ka seki fela fo hakila mi jamana kola awa jamana deum fana ka seka o famia o kuma na ni an sigile jama kodi kene ka bi juma ambalwa mi be mekalo tle bisaba ani kelema samba flani muga ani nani bi amina kuma babu sabaka nyoka chambugula bi kosebe okumana babu saba folo ye munye oye ka fo kunungo minye Senegal jamana kuntigi kuranye no ye Basiru Joma Fay awa ale ko nana malila yanno o kera ka tama fana awa minun kera jamana farafina jamana to konala awa ka nanila minye awa teria ni badiya Basiru Joma Fay daduna odela na tamai mabisega mun famia ni tamai kofe wati mina mali jamana te sedia wo kono mali jamana ni jamana were obeka faranyonka kaseka Sahel awa faranyonga jekulu sabami ko sigi amina andado ni babu ina anga babu flana ye minye oye kafo awa kuranko gelea mimbe jamana deunka anya ye jamana kuntigi colonel Asimi Goita do kun damnena ale ye birikiden folo da yoro flala sanangoroba ani safoka ufei wala sako mali kuranko gelea mimbala awa fura biseka soro ala chogomina okumana jamana deunku sigimeka gelea mimbani kono niyo ode dabotoywa amina andado ababu la sisa omana boy anya ye kafo ni do kun laba infanana jerejekulu min kera sawe ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafri no M5 RFP hal na sola a klaklalen bebi nga fangele mimbe no be awa premier ministre no fe Shogel Kokala Maiga oluye hakila do boka bi no kama ko memorandum ko ne jalaki be franjala fangin ka kosebe ko bara chaman kera ko lutu yere yakono wa ko sorasu ka bara awa kwa chaman tika sara premier ministre la kuma cara kosebe akola muni mun bisega famiyala amina andado ababula wati erkile ani minute bisaba konala anye wele bla ma sabama abela jele kene soro ma folo ye Mohamed Marikoy ale kuna fundilay radio patrioti la banga kene kono ya ma flana ye Yakuba Kulubali ale te dinaye mimbi coalition des organisations de la société civile no ye faso de njama ye uluka jerejekulu awa bulu farami nyeshinembe yuruku kelelima ale yo secrétaire au conflit ya banga kene kono ma sabana oye Tairu Joseph Ba ale banga kene kono ya Tairu Ba yere ay nyama ya kura soro awa abino fayena kunjumena Tairu Ba banga kene kono ya nere to ko Amadou Diallo minye Musa Sanogo ale buru be nege karafela Lamine Kulubali kata se Moulay Tourema ni Salimata Wedrago olu de be ka ambla jabarani sanfe ambalma amba fo aw munu be kan fle aw bisimila jama ko di tako keme ani binani shegina o keneka iningali amba tugu foli la mita awa anga chogorba fanfe Yakuba Kulubali inishu bisimila anga keneka iboraka babu fo sisa awa amba damne ni minye we Senegal jamana fama yi nana Mali kono ya awa ni yere kun sebenike ka foko akuntara jamana werewla o muna amana Mali la yano o hakilla ikunye mirna minke na fo aboreka mirna kofe okumana foli bi tugala ikasoroki dado babu ina hakilla minyala d'accord monsieur Diallo mbifo be Taru Joseph Bafo be monsieur Marikon fo be auditeur befo ani téléspectateur be chose radio ni télé barakelaw befo ambe dugaw ke jamana ni ala ke kuma nyuma bwanda ala ke faso jokuma bwanda donc ambe kene mikani ambe faso jokene de kan amba nyini ala fe vraiment kuma ke bwanda min bise ka mo fara nyogon kan kuma kana bwanda min bina ni fara ni nyogon fenga uye quoi donc ne kono misika min fo yode awa jamana kuntigi min no nana anga jamana kono ya amitla ka kuma di ma wala sa to ka sega folike Tairuba inishu mba Diallo mbi fo ki wala nyando malion bela jele fole no kata ka fota de ni malikono ani maliko kan ani munu be jamana ko kan watina menga levier fo
ka waleɲuman dɔn ala ka dɔw minɛ mais n collègue fana fo vraiment an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup pour l'invitation o diyara n yɛrɛ Mohamed Mariko i ni su an b'a ni su bisimila kɛnɛ kɔnɔ ka foli laminɛ ni hɛrɛ ni baden ka yɛrɛ fo e min ni e kɛra sababu k'an wele ka na nin kɛnɛ sanuma nin kɔnɔ an bɛ foli kunfɔlɔ belebele folen kɔfɛ an b'o di kumaso nin n'o ye jabaraniso in a ɲɛmaso maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani maa minnu ni wagati la ni u bɛna na anw lamɛn an bɛ foli kɛ u ye k'an ka jamana yɛrɛ fana a cɛmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ko ala ka segin nin ka kɛ hɛrɛ ani baden ala ko dugawu minɛ ayiwa Yakuba n bɛ segin ka n'i ma hakili la n ko ɲininkali kun kɔri k'a fɔ ko Senegal jamana kuntigi min sigira avril kalo tɛmɛnen na awa taama min n'a y'o kɛ Mali la yan an b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Senegal ye sigiɲɔgɔn jamana ye Mali fana tun bɛ gɛrɛjɛkulu dɔ kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye Basiru Diomaye Faye nanen a ɲininkara a kibaruyaw la kuma min bɔra da a kɔni a bɛna fɔ a bɔra maaw ni san cɛ sabu ko CEDEAO m'ale ci wa a mana CEDEAO ka ci la a nana min na o ye badenya ani an b'a dɔn k'a fɔ a ka sigili la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye cidenw bila ka taa a fana ka sigili la o kuma na e bɛ nin bila minna jumɛn kɔnɔ waleɲuman dɔn don wa walima nin bɛ se ka bila miirina jumɛn kan komi i y'a fɔ cogoya min na Diomaye Faye a nali Mali la komi i yɛrɛ b'a dɔn ne tun ye sɛbɛnni k'a la samedi don parce que comme n y'a ye a taara Laginɛ o y'a sɔrɔ a taara jamana caman na bon Mali dun ye ni Senegali cɛ bɛ cogoya min na k'a fɔ ko a mana Mali la a taara kɛrɛfɛ jamanaw la a mana Mali la bon ne tun kɔnɔ ganna dɔɔni fo n yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko o kuma o Diomaye Faye a b'a fɛ ka Mali ni Burkina ni Niger de boycotter wa parce que sɔrɔdasiw b'anw fɛ yan bon mais comme i b'a dɔn situation géopolitique bɛ cogoya min na président kura de don donc on peut dire même c'est un président par défaut bon donc n'o kɛra ale bɛ apprentissage de la donc a kan ka a sen da yɔrɔ dɔn donc ni a tɛ se ka girin ka kow kɛ cogoya min na komi mɔgɔ min tun bɛ fonction na kɔrɔlen donc maintenant o de i b'a to a bɛ a ka kow kɛcogo dɔn quoi pour que erreur dɔw bɛ yen a kana se k'o kɛ pour que mɔgɔw si kana se ka jigin a la donc e b'a ka taama in bila o minɛn ne b'a bila o minɛn kɔnɔ jiginna kana mais nka a ka hakilila ni AES jamanaw ka hakilila n'o ye panafricanisme farafinya yɛrɛ ka don ba la hakilila Basiru Diomaye Faye n'a ka premier ministre tun bɛ nin kɛlɛ la a mɛnna est ce que o fana tɛ hakilila dɔ ye a ka se ka nin ɲɛ da hali n'a sɔrɔla CEDEAO mɔgɔw ko yan coup d'état de kɛra yan awa n'u ma ba don an na kosɛbɛ ni Basiru Diomaye Faye a fɔra ko démocratie bonyana u fɛ yen nka a ka tila ka na jamana kɔnɔ fanga minɛnen bɛ sɔrɔdasiw fɛ jamana min kɔnɔ u bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ komi n y'a f'u ye cogoya min na Senegal situation bɛ cogoya min na ani jamana caman ta tɛ kelen ye bon Diomaye Faye ale ni Sonko bon hakilina min bɛ olu la o ye ni hakilina min bɛ AES jamana mɔgɔw la mais campagne ani réalité du pouvoir o tɛ kelen ye i bɛ se ka kuma dɔ fɔ i bɛ ka sɔrɔ i bɛ campagne na mais n'i nana pouvoir la i bɛ réalité wɛrɛ ye donc min ni i hakilina o tɛ kelen ye o tɛ kelen ye donc donc i b'i sen da yɔrɔ dɔn quoi a bɛ a sen da yɔrɔ ɲini de la sisan il est en train de chercher ses marques bon donc o la a tɛ se ka girin ka ko dɔw kɛ donc n'i y'a ye a fɔlɔ la ka taa Mauritanie sinon intérêt min bɛ Mali ni Senegali cɛ o tɛ Senegal ni Mali Senegal ni a kɛrɛfɛ jamana si cɛ o parce que u b'a fɔ cogoya min na Mali de ye Senegal ka client fɔlɔ ye sur le plan commercial donc o tɛ fɛn ye mɔgɔ kan ka min négliger mais la réalité les réalités politiques o fana ni bɛ yen quoi parce que Sénégal fana ka intérêt o lielen tɛ Mali kelen dɔrɔn de la le Sénégal on évolue dans un monde aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn géopolitique bɛ cogoya min na donc ni i bɛ ko kɛ i kana c'est-à-dire il faut pas prendre une position c'est-à-dire tranchée au début quoi
kani yɛrɛ yira i n'a fɔ ni de ye ne ka position tranchée parce qu'il faut défendre l'intérêt de son pays donc aussi. Bassirou Diomaye Faye a bɛ n'a fɔ i ka fɔ la a b'o de sira kan. A b'o de sira kan a bɛ ka bɛɛ Amadou ye min bɛ ani Sénégal jamana yɛrɛ politique ni min bɛ sira kelen kan ani sisan Sénégal politique yɛrɛ o ni min tɛ sira kelen kan mais olu n'olu hakilina olu min bɛ fanga la sisan olu n'olu hakilina ye kelen ye mais o ni Sénégal réalité tɛ kelen ye quoi. Je ne sais pas si vous comprenez. Bon donc pour que ale que se ka marque imposer Sénégal, il faut qu'il aille doucement. Mais ale bɛ yɔrɔ min na est ce que ale bɛna se ka i n'a fɔ a bɛ ka marque poser jamana kuntigi kura don nka ka i bɛ se ka ja fan fila in na cogo di sabu a ko CEDEAO m'ale ci ale mana CEDEAO ka ci la bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Mali a yɛrɛ ko a ye kan min sɔrɔ Mali jamana kuntigiw da sɔn kan tɛ k'a fɔ k'u ka sigi CEDEAO kɔnɔ a dun fana ko a miirina de jamana in bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hɛrɛ b'o de la. Ouais, parce que comme CEDEAO l'autre jour CEDEAO secrétaire général yɛrɛ bɔra a ye kuma dɔ fɔ a ko vraiment il y a beaucoup de reproches à faire à la CEDEAO parce que CEDEAO au lieu de jouer principalement son rôle a essayé de jouer le rôle des gendarmes. Donc au rôle des gendarmes Franier Djamana nous révolter. Bon donc la CEDEAO a beaucoup de choses à se reprocher. Diomaye Faye a répété la même chose. Mais Diomaye Faye son souhait est que les pays de l'AES là ou ni CEDEAO ou kana bo CEDEAO là. Ou ya le ka souhait. Mais on est réalité te kelenye. Mais ale bise kana maintenant kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka mɔgɔw fɛ cogoya min na n'u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya même ni an bɛ bɔ CEDEAO la a kana kɛ rupture totale suguya dɔ ye ɲɔgɔn faamuya kɛ na pour que an kɛ se ka cheminer ɲɔgɔn fɛ pour autant que an kana séparer cogoya dɔ la. Oui, Mohamed Mariko, oui. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye bɛ se ka kɛ i n'a fɔ médiateur fasugu dɔ hali n'a yɛrɛ ko ten k'a tɛ médiateur ye a ma ci nka mɔgɔ min don fana bi maa bɛ se k'a fɔ ale bɛ se ka gɛrɛ bɛɛ la sabu ani bɛɛ ka di n'o ye Sénégali ani CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ tɔw ka di ani na Mali la yan hali n'a sɔrɔla maa tɔw tɛ kariya ka na Mali la yan nɔ e bɛ se ka Bassirou Diomaye Faye ka nani Mali la yan ani AES jamana tɔw kɔnɔ fɛn don min bɛ se ka mun de maa hakili sɔn mun de ma. Ayiwa an b'i fo i ye a fɔ k'a fɔ ko Diomaye Faye mɔgɔ kura don ale na kɔsa don wa fana a nali ka na an fɛ yan o bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ awɔ Diomaye Faye ka nali ka na an fɛ yan a bɛ se ka kɛ ale de fana ye nin wagati in na ka d'a kan mun na n'i ye jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ laminimini in na maa bɛ yen nɔ a ka gɛlɛn olu dɔ la kelen ka se ka kɛ nin maa ye wulibaga ye hali n'a sɔrɔla i ka ɲininkali kɔnɔna la a ye jaabi di k'a fɔ ko a nakun tɛ kuma la kumaba in ye n'o ye CEDEAO yɛrɛ min ni o de ye question d'actualité ye bi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ ko ten parce que bamananw ko ten mɛn da ye mɛn tigila ye nka ne b'a jigiya k'a fɔ a y'o fɔ ko a nakun t'o ye nka a nakun y'o yɛrɛ de ko ye ka d'a kan i nakun tɛ min ye n'o bɔra bɔ kuma kɔnɔ o dun de ye kuma la kisɛma kumaba ye siga t'a la an b'a jigiya k'a nakun y'o ye Diomaye Faye kana a ka k'ale de ye awɔ a bɛ se ka k'ale de fana ye parce que déjà kura don ɲɛda kura don wa fana ale de bɛ sira kan a taara ni sira ye wulikajɔ ye fiɲɛ min ni bi an b'a jigiya kan min bɛ anw ka jamana marabagaw da o kan kelen fiɲɛ kelen de funufunu kɛra sababu ye ka na ale nati fanga la ni kuma diyara an da o de b'a to u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen na n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen na et que u bɛna taa kun yɛlɛn ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ sanfɛ laɲini bɛ kɛ k'a k'ale ye ale kana laala ninnu b'a faamu ko e ni anw bɛ kun kelen na bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini donc o bɛ ŋaniya da bɛ kɛ hali sisan CEDEAO ma jɛn jamana saba in kɔ u ka bɔ kɔsa in na u ko u b'a ɲini halisa o kuma a bɛ kɛ wajibi ye a ka k'ale de ye ale kana parce que déjà minnu da bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na olu ka kuma ɲɔgɔn ye donc Diomaye Faye nka a dun ko a ma sɔn ɲɛ ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw kun a ma sɔn ɲɛ ye parce que ale ye nakura de ye peut-être que ale donna a kɔnɔ a tɛ ko in fin dɔn cogo dɔ la parce que tasuma n'a ma da i la a n'a dara mɔgɔ min na aw ka ko ye cogo tɛ kelen min bɛ k'a fɔ ko ayi tasuma dara o la de CEDEAO fɛ bi tɛ kabini kunu ka d'a kan bi anw ni CEDEAO cɛla kuma bi kabini 2012 ko in bɛ taa daminɛ kabini o waati de la k'a fɔ a ye nin kɛ munna nin kɛra an tɛ sɔn f'a ka kɛ tan a kunfɔlɔw daminɛna kabini san 2012 donc maintenant a dara anw na de a dara anw na o de y'a to waleya la gɛlɛya la hali n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ a espoir yɛrɛ ko a bɛ se ka kɛ
parce que déjà a ye dayɛlɛli kɛ c'est vrai k'a ka gɛlɛn mais a y'a jigi a ka kuma kɔnɔ jigiya b'a kɔnɔ quoi sini ma sinikɛnɛ ma bɛn kama taa ni ka segin mɔgɔw n'u bolofɛnw kama nafa kama jɛɲɔgɔnya kama n'o ye intégration min ni o fɔra a b'a jigiya k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ. mais est-ce que Bassirou Diomaye Faye AES Alliance des États du Sahel ani CEDEAO a bɛna se ka kɛ médiateur kumada ye ka ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na sabu an ka kunnafonidilaw y'a ɲininka ko don dɔ la a bɛ se ka na AES kɔnɔna la wa a ko k'o tɛ kuma fɔ yɔrɔ tɛ yen ye o kuma na ale bɛna to yɔrɔ jumɛn ani ninnu ka di ale bɛna to yɔrɔ jumɛn sisan. an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kuma tɛ ɲa fo a ka fɔ a ɲɛ kan. Bassirou Diomaye Faye tɛna se ka kɛ o ye hali n'a kɛra don nataw la k'a sugandi ale k'o baara kɛ munna kuma yɛrɛ min bɛ sen na c'est à dire que AES ko laɲini min bɛ AES bolo n'o jamana saba in kɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ o la ani o kuma gɛlɛya bɛ u ni jɛɲɔgɔn kulu min ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CEDEAO ye a gɛlɛya belebeleba tɛna ɲa abada fo CEDEAO ka sɔn ka kuru ka sɔn ninnu ta ma u ka laɲini ma laɲini min ni jama fanba min kɛra sababu ye u ka fanga nin sɔrɔ kunkinna min laɲini min b'olu la vision min b'olu la farafinna yɛrɛ gun kan farafinna ka kɛ cogo di a ka nafa ni sini ma sinikɛnɛ ma u bɔ ɲɔgɔnya cogoya kɔnɔ o ɲinifɛn min b'olu bolo n'o o tɛ ko banta ye sisan fɔlɔ u ka yecogo la n'u ka walew kɛcogo la o dun ni o tɛna kɛ bɛnma ye CEDEAO ma CEDEAO min bɛ fɛ o ka ban de ye u ka segin ka na comment vous appelez la chose kana ordre constitutionnel c'est-à-dire comment vous appelez la chose ka fanga segin minɛn kɔnɔ minɛn min ni o de ye légitimité u yɛrɛ ɲuman na o dun tɛ fɛn ye fɛn min bɛ ban sisan donc Diomaye Faye jamana tɔw ko dɔw bɛ ka dɔw yɛrɛ fara fanga waatiw kan waati min na CEDEAO ko k'a ma jɛn n'o ye donc cogo di mɔgɔ min ni ale bɛ démocratie minɛn de kɔnɔ lahaya de kɔnɔ a ka gɛlɛn ale ka se ka i yɛrɛ kɛ ka ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u ka yetaw gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ gɛlɛya Tayiruba Bassirou Diomaye Faye ka nani la Mali la yan Mali dun ye bɛɛ furancɛla fanga kɔnɔ a taara Burkina fana olu bɛɛ furancɛla fanga kɔnɔ ni jamana si ni CEDEAO ka kuntena tɛ kelen bi ni Bassirou Diomaye Faye kelen fana diɲɛmaa y'a fɔ a sigira cogo min na o diɲɛmaa kelen bɛ ka ni jamana ninnu jalaki a b'i yɛrɛ ye ninnu cɛla cogo di. Yani n k'i ka kuma jaabi diɲɛmaa tɛ ka nin jamana ninnu jalaki dɛ parce que u b'a fɔ an ɲɛna aw ni diɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ tɛ o diɲɛmaa jumɛn Asie jamana fosi tɛ minnu ye Mali jalaki walima ka Burkina ni Niger jalaki d'accord maintenant j'arrive maintenant non c'est très important élément de langage de do pour moi c'est pas la peine d'abord AES a wolola gɛlɛya de kɔnɔna na ka sabu kɛ mun ye bana mun bɛ Mali Burkina ni Niger la a bɛɛ y'a bana kelen ye c'est pourquoi n'i y'a la i b'a Alliance des États du Sahel la charte de l'Iptako Gourma sɔrɔ diplomatie ani lakana na sira kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka bɔ a degun kɔnɔ o de y'anw ka priorité ye fɔlɔ parce que o de bɛ ka dadigi kan anw na maintenant Bassirou Diomaye Faye a nana fanga la contexte min na c'est très important coalition mana n'a ye dɛ ninnu y'u ka kɛlɛ daminɛ depuis 2013-2014 PASTEF Sénégalais de danaya da Sonko a n'a ka parti kan fanga b'olu de bolo bi Mali ni Sénégal ka relation bi ko tɛ o parce que politique kuma souvent a bɛ réalité masquée sur le plan social adamadenya hukumu kɔnɔna na an ni Sénégal bɛ fa de la an bɛ ba la État ka furuku ɲɔgɔn kɔ y'a faamuya Mali population fanba ani Sénégal population fanba u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balimaya kɔnɔna na c'est très important en même temps sɔrɔ nasira kɔnɔna na mon père y'a da don a kuma na anw bɛ jamana minnu kɔnɔ a bɛ f'u ma kɔgɔji tɛ jamana minnu bolo bon n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kɔgɔji bɛ Sénégal ani jamana wɛrɛw la mais par contre a sɔrɔ fanba a bɛ bɔ Burkina Niger ni Mali de kɔnɔ c'est pourquoi ma ye Burkina kɛra 3e puissance économique ye sous-région avec plus de 90 milliards de francs CFA n'i ye Niger ni Mali ni Burkina ta à peu près ma 700,000 olu saba ka économie faralen ɲɔgɔn kan CEDEAO u ba jamanaw teriya t'u ni ɲɔgɔn cɛ o donc Bassirou Faye b'a dɔn cɔ Mali ani Burkina ni Niger Sénégal ka intérêt b'u bolo u fana ka intérêt bɛ Sénégal bolo maintenant CEDEAO kɔnɔ kuma ye fɛn dɔ ye hali an b'a fɔ bi k'an bɔra CEDEAO la tiɲɛ don mais relation ma rompu définitivement i bɛ nin ye par exemple je donne un exemple Diallo Angleterre dit Union européenne non mais
est-ce que be Angleterre ni Union européenne bali ka ɲɔgɔn dɛmɛ sɔrɔ ni kɛnɛya ni balo ni lakana ni kalan hukumu kɔnɔna na wa? Suisse fana ka position Union européenne kɔnɔna na c'est spécifique mais u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ. Maintenant mais anw yɛrɛ ye coopération ni intégration faamuya cogoya min na c'est à sens unique sira kelen de don. N'a fɔra an ka taa sira fɛ bɛɛ ka jɛ ka t'o fɛ hali ni o bɛ kɛ tɔw ka ɲɛkumu kan. Donc CEDEAO ka mauvais casting Mali ka gɛlɛya ɲɛma, Burkina ka gɛlɛya ɲɛma, Niger ka gɛlɛya ɲɛma. Au-delà même de Bassirou Sall, président tɔw commencera k'a faamuya, Bassirou Faye. Ale yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO président commencera k'a faamuya, u tun ye taabolo fɔlɔ minnu ta o t'a solution ye. Donc an ka dɔn yɛlɛma ɲamakɔrɔ sisan walasa forokoni kana to a dogi sara la. Maintenant Assimi y'a reçoit Bamako, c'est très important parce que a b'a yira na k'a fɔ Mali isolé len tɛ, Burkina isolé len tɛ, Niger fana bɛ ten. A b'a yira na k'a fɔ fana cɛw bɛ si ka baro kɛ dugu ma jɛ u tɛ ɲɔgɔn faga bali malgré que gɛlɛyaw b'an ni CEDEAO cɛ politique ko nasira dɔrɔn de don dɛ. Politique ko nasira dɔrɔn de don sinon sɔrɔ kunda an bɛ CFA kɔnɔ. CEDEAO jamanaw tɛ UEMOA kɔnɔ. Taa ni ka segin t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ hali bi ya. Et jusqu'à preuve du contraire CEDEAO document b'an bolo hali bi an bɛ ka baara kɛ n'a ye. Donc politique ko nasira kɔnɔ jamana mara hakilila kunda o gɛlɛyaw de bɛ yen. Très important. Donc sisan Bassirou Faye nana Bamako a y'a yira na k'a fɔ contrairement u bɛ mun fɔ ko Mali bɛ k'a yɛrɛ isolé Mali dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen. A fɔra dɔrɔn ni nana article 34 an ka constitution Maliens ka intérêt an ka choix respecteli n'o bɛnn'i ma an bɛ baara kɛ n'o ma bɛn ma sisan i dɔrɔmɛ kelen basi yan dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ. Bassirou Diomaye Faye yɔn'a kana Mali la a taara Guinée Bissau, d'accord, a taara Mauritanie, a taara Côte d'Ivoire. O ye a ka choix souverain de ye o. Diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a bɛ taa yen nɔ anw t'a juge o la mais a ye nali min kɛ Mali la kɔni o ye koba de ye ka sin Mali ma ka sin Burkina ma ka sin Niger ma. Maintenant a b'a yira an na fana k'a fɔ président tɔw bɛ siran entre guillemets ka courage ta ka ko minnu kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw ni africains ka intérêt kama. Bassirou Diomaye Faye a ka indépendance b'a bolo a ka souveraineté b'a bolo. Maintenant ka kuma bila yan très important Bassirou Diomaye Faye mana ko panafricanisme kɛlɛ dɛ ça jamais parce que a nana fanga la dɔrɔn a wulila ko a bɛna sigi ka fɔ dabali tigɛ Mali ni Burkina ni Niger ni CEDEAO cɛ dɔw wulila ka kule ka sɔrɔ tasuma fɔlen tɛ da jeni o tasuma fɔlen tɛ da jeni. Maintenant an ka combat a historique a n'olu ta kɛcogo kelen tɛ dɛ u fincogo ye kelen o manamana cogo tɛ kelen. Primo d'abord Sénégalais bɛ lafiya cogo min na o de y'ale ka priorité. Maintenant ka combat extrapoler ka taa niveau dɔw la jusqu'à ce que dɔw yɛrɛ y'a essayer ka Bassirou Diomaye Faye ka sincérité bila en doute cɛ yɛrɛ sigibali fanga kɔnɔ c'est pas bon. Kɔrɔtɔ kojugu de bɛna ni karajɔ ye sinon ni sukora. Oui sincérité o y'a ka a yɛrɛ ka jɛya Yakuba est-ce que Bassirou Diomaye Faye hali n'a sɔrɔla a ma waati janba kɛ fanga la fɔlɔ awa ale bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ se ka k'a la sabu ale kɔni kɛmɛ bi i b'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ka kuma dafa sugu dɔ hali n'o y'a sɔrɔ m'u tilen k'a fɔ sabu waati tɛmɛnenw na an y'a ye ci donn'a da k'a fɔ k'a ka kuma AES jamanaw fɛ k'u ka segin awa CEDEAO kɔnɔ o CEDEAO kelen fana ko k'u ma jɛn halisa AES jamanaw kɔ o kuma na segin kɔ bɛ se ka kɛ nin cogoya la Bassirou Diomaye Faye bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ k'a la wa? Oui Bassirou Diomaye Faye bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ k'a la. Parce que mɔgɔ kura don o ye kelen ye bon ni an ka jamana ninnu hali n'a a jɔyɔrɔ bonyana olu na sɔn fiyewu ayi parce que jamana ninnu u ye ko gɛlɛya cogoya cogoya anw fana ni on est obligé an fana tɛ se ka on peut pas se passer aussi des pays de la CEDEAO ça il faut le reconnaître parce que anw si on n'a pas accès à la mer donc on est obligé bon yaro la Guinée filɛ on ne peut plus compter comme on comptait sur la Guinée. Hein? Parce que Mamadi ne fait plus, on ne peut plus faire confiance tellement à Mamadi. Donc maintenant, CEDEAO mɔgɔw olu yɛrɛ réalité faamuya. Ils aussi savent que olu fana tɛ se ka taga anw kɔ. Donc an bɛɛ de obligé len don vraiment
ka dɔ bila pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya parce que ɲɔgɔn faamuya nin o ye diyagoya de ye o parce que anw ye sigiɲɔgɔn mun ye an tɛ se ka peuple donnen don ɲɔgɔn na cogoya min na o peuple donnen bɛ ɲɔgɔn na cogoya min na histoire économie c'est-à-dire c'est les politiques même qui sont en retard par rapport au peuple donc maintenant ni anw y'a kɛ cogoya dɔ la peuple bɛna anw diyagoya ka anw tɛ politique mɔgɔw tɛ min fɛ peuple bɛna olu obligé k'o kɛ donc vraiment ne bolo Taïrou y'a fɔ cogo min Sénégal ni Mali bɛ ni ye Sénégal ni Mali ta quand tu prends l'histoire des Hadj Omar aujourd'hui mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Talaka i tɛ malien ye wa est-ce que mɔgɔ bɛ se k'o fɔ wa parce que l'histoire est devenue telle que on est tous Sénégal Mali a bɛɛ kɛra kelen ye bon Côte d'Ivoire yɛrɛ Tɛngɛrɛlaw ni fɛnkɛ ninnu avant on pensait que Tɛngɛrɛla ninnu ça faisait partie du Mali bon donc yalɔ Laginɛ ko tɛ anw yɛrɛ denmisɛnnin ma Kankan Segubaw ni fɛn ninnu anw hakili la ko Kankan tun ye Mali dɔ ye parce qu'il n'y avait aucune mɔgɔw tun bɛ taa ka segin kɛ comme il n'y avait pas de frontières entre nous bon donc maintenant tubabuw de nana en séparer donc maintenant anw kɔni c'est-à-dire an ye ko kɛra ɲɔgɔn na minnu tɛ bɛn mais o tɛ man k'a to an man ka miiri an bɛɛ jamanadenw ka intérêt bɛ min na an kana o ɲɛɲini quoi donc ne yɛrɛ bolo a mɛnna cogoya cogoya on sera obligé de revenir à une certaine réalité parce que CEDEAO sera obligé parce que olu tɛ se ka to tubabu jɔnya in na o parce que président fɛn fɛn bɛ tubabu jɔnya la n'u m'u cogo dɔn n'u m'u changer u yɛrɛ ka peuple bɛ n'u gɛn donc ni anw dun ka aspiration ye bi pour que an ka se k'an yɛrɛ ta donc ni anw b'a fɛ yɛrɛ ta in o fana tɛ se ka ɲa bon munna bi Mali ni Burkina anw sɛgɛnnen don parce que on a voulu prendre une certaine distance avec la situation qui existait qui ne nous arrange pas bon mais mɔgɔ mun b'o situation défend olu bɛ k'anw minɛ comme anw y'o olu jugu ye alors qu'an t'u jugu ye an b'a ka nafa de ɲinina pour que an ka jamanadenw fana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na bon donc ne bolo vraiment il faut que à un certain moment an bɛɛ kɛ ballon da duguma dɔɔni quoi o kɔrɔ ko Mali jamana wele min bɛ ka bila o ma CEDEAO fɛ wele kan in a kɛra cogoya cogoya an bɛ se ka AES ça n'évite pas que an bɛ se ka an ka coopération ou bien confédération ko min b'an kɔnɔ même nous on peut faire ça et peut intégrer la CEDEAO en tant qu'une seule entité. D'accord. Mohamed Mariko, o bɛ se ka kɛ wa ka AES to yen waati min na labɛn yɛrɛ caman kɛra ka ban ministres fɛ sisan sigi kelen bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw de kɔnɔ ko ka confédération bila sen kan CEDEAO dun fana bɛ jamana saba in nɔfɛ k'u ka segin o kuma na nin bɛna kɛ cogo di ka Basiru Diomaye Faye fana to munumunu zalo la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ teriya la a fana bɛ k'a ka fɛɛrɛ ɲini CEDEAO bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ Basiru Diomaye de nɔfɛ wa sani ko jaabi teliya la Saliba ye min fɔ par rapport n'est-ce pas Basiru Diomaye Faye sikasɛgɛna min bɛ ka na mɔgɔw yɛrɛ la k'a ye ale yɛrɛ ɲɛda min b'a kun ani wuli ka jɔ a nalen ka kɔn a nalen ɲɛ ani a nalen kɔfɛ sigana min bɛ ka na mɔgɔw la awɔ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka fara o mɔgɔw kan minnu b'a ye ten munna parce que déjà n'i y'a lajɛ fiɲɛ dɔ de bɛ wuli ka mɔgɔninfin ka i talon fo k'i yɛlɛn k'i sigi fanga la o fanga sɔrɔlen kɔfɛ e de bɛ sigila in kɔnɔ mais jama de ta ye fanga in ye wa kunkelena ni miiriya dɔ de bɛ o la n'i y'o fiɲɛ lajɛ bi aujourd'hui an b'a fɔ ko bi anw ni Mali ni Sénégal u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ko in kɔnɔna la an n'o ɲɛ bɛ Basiru Diomaye Faye la wuli ka jɔ min n'a fɔ cogo min na yala min na ko min na mina a bɛ se ka don déjà an dusukun est-ce que nin tigi min fɔra ka kɔn a nalen ɲɛ o bɛna se ka kɛ an jigiya bɛ mɔgɔ suguya min kan ni kunkelena min bɛ an ka farafinya lawulili wuli ka jɔ cɛsiri kɔnɔ est-ce que ale bɛna se ka o siga o jaabi o bɛ an na quoi i n'a fɔ jama b'a fɔ cogo min na filanan par rapport ye min fɔ n'i y'a mɛn ko AES ko kuma sigana dɔ de nana ko dɔ la jɛkulu dɔ la n'o ye CEDEAO bɛ ka min ta k'an sɛgɛrɛ o de nana ni AES ko ye wa k'a fɔ bi ko an bɛ se ka segin
a bɛ se ka kɛ mais hali bi a siga bɛ na mun na n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ minnu bɛ fanga la ni jamana saba kɔnɔ u bɛ finitigiw de don CEDEAO ka bɛnkan ni cogoyaw la u sɔnnen tɛ n'a ye tigɛnkan yɛrɛ la k'a fɔ ko u ni o mɔgɔ suguyaw bɛ se ka jɛ kɛ o siga de bɛ yen o de mankan bɛ yen donc o min bɛ yen olu dun labɛnnen tɛ taali kama fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ san 5 kuraw yɛrɛ bolo dara dugu dɔw la. mais déjà que CEDEAO ye ci don ale da est-ce que yɔrɔ dɔ la CEDEAO tɛ ka sɔn ka ko dɔ bila i n'a fɔ Yakuba y'a fɔ cogo min na CEDEAO tɛ fɛ ka diɲɛ ko dɔ kɔ halisa jamana saba in bɛ se ka sabu a bɛ n'a fɔ u ye ko dɔ faamu CEDEAO ye ko dɔ faamu. awɔ o b'o yira an na ka d'a kan déjà ko in daminɛ ni bagabagali de ye a daminɛ ni bagabagali ni papali de ye hein donc n'i y'o bɔlen ye ko la ka farinya kan bɔ yen ka na ni kuma ye nɛgɛso dugu ma ça veut dire que effectivement dɔ bɛ fɛ ka ko dɔ kun bila dɔw bɛ fɛ k'o kun bila o bɛ se ka kɛ o CEDEAO kelen dɔrɔn de ye donc ça veut dire que effectivement oui u bɛ ka ko dɔ kun bila parce que déjà bagabagali bɔra yen ka na ni ko ye dugu ma ka ballon da dugu ma effectivement oui n'a sɔn kɛra ninnu ta de ma parce que ninnu bɛna to o de kan koyi ne sɔnmaku ta ma ils seront obligés déjà u ye fanga min sɔrɔ AES ko in na. oui Tayiruba e sɔnba ma k'a fɔ Mali bɛ se ka segin CEDEAO kɔnɔ u ka kumakan ninnu kɔfɛ Basiru Diomaye Faye ka jamana bɛ CEDEAO kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka mun bɔ nin ko in na. bon yan'o cɛ souveraineté ni indépendance ye fɛn dɔ ye i tɛ sɔn mun ka k'i la i kana kɛ mɔgɔ tɔw la peuple sénégalais de ye Basiru kɛ président ye maliyɛnw ma voté a ye o burkinabɛw kɛrɛfɛ tɛ nigériens kɛrɛfɛ tɛ panafricanistes kɛrɛfɛ tɛ donc u bɛ politique mun mɛnɛ u ka jamana kɔnɔ e tɛ se k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ e bɛ kɛlɛ ka souveraineté la k'e b'i ka rythme ani ka orientation imposé olu kan sous prétexte que ko panafricanisme ne bɛ k'o yɔrɔ de expliquer an ka taa ni mɔgɔw ye dɔɔni parce que sinon i bɛ nin yɛlɛma k'a kɛ jugu ye. Très important. Donc, le Sénégal est un pays souverain. Oui, parce que moi, c'est-à-dire, ni dado maliko kuma na bi Diallo, an bɛ bɔ i nɔfɛ ka fɛn f'i ma a ka bɔ hakili ma. An b'o fɔ mun de kama ko on est souverain. Ah d'accord, nous on est souverain. An tɛ sɔn tɔw k'u da don an ka kuma na. Ni Basiru Diomaye Faye fana y'a ka Sénégal maracogo taabolo politique mené, aw bɛ bɔ ko non a bɛ na. Quel est le rapport? Très important. Donc, ko fincogo ye kelen o manamana cogo tɛ kelen. Deuxième élément, AES dans les faits, hein, an ni CEDEAO bɛ ka baara kɛ o. C'est une réalité. C'est fa t'an bolo k'a dun wa? Papier minnu b'an bolo an tɛ voyager n'a ye wa? An ka population tɛ va et vient kɛ wa? Commerçants tɛ va et vient kɛ wa? Ne k'i ma politique kuma instrumentalisé len don ka se niveau dɔ la souvent a bɛ réalité tunu mɔgɔ la. AES ye projet de ye. A projet Mali ni Burkina ni Niger de y'a drapeau turu. Degun b'an kan an y'o de identifier an y'a dɔn cɔ n'an continuera tan ninnu ka bonne gouvernance démocratie élection ko kuma na forokoni bɛ to a doge sara la o de ye AES yɛrɛ justifié. Donc c'est une alliance de survie très important jusqu'à ce que n'i y'a ye Burkina ni Mali ani Niger bɔra CEDEAO la mun de y'a kɛ Diallo. Parce que coup d'état que le Niger, nous nous l'avons dit qu'on la guerre que Niger. Ça a même précipité la création de l'AES. De vous me Nigériens coup d'état que la guerre déjà on a ta guerre faire guerre. Donc en réaction, oui, en réaction, oui, moi, une économique et monétaire, mais comme Malika croissance là, ayi mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ kɔrɔ ko sɔrɔ jamana min bɛ bi ni jamanadenw bɛ k'u cɛsiri ko nka ko sɔrɔ yɛlɛla o UEMOA y'o fɔ waati min na a ye ɲangi taga Mali sɛgɛrɛ a mɛnna ni Mali sera k'i yɛrɛ bɔ o UEMOA kelen de ko bi Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ toujours a bɛ k'a yɛrɛ bɔ ko dɔ farala sɔrɔw kan croissance économique augmenté à 5%. Nin kuma ni question importance ba de b'a la Burkina fana montera parce que élément de langage spécialistes ni économistes ni experts ka élément de langage be croissance dette intérieure PIB nous y'a ta ka fiɲana ani l'économie réelle kelen tɛ dɛ donc au delà u ka chiffres nunu souvent ani réalité du terrain bɛ ɲɔgɔn contredit très important. Moi ma position bamanango cɛw bɛ si ka baro kɛ duguma jaw tɛ ɲɔgɔn fa bali an ka AES an bɛ se k'a consolider k'an sago sɔrɔ a la ka tila ka baara kɛ CEDEAO ka misɛn ni Afrique bɛɛ ni diɲɛ bɛɛ ye
o de a tigɛ ko ɲuman ye Basiru Diomaye Faye ale yɛrɛ ta kɔfɛ même ni Alassane Dramane Ouattara wulila bi k'a bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali fɛ ne bɛ Mali dɔn jamana mun ye jatigiya jamana hakilimaya jamana Assimi pouvait se rétracter parce que a b'a dɔn an y'o de fɔ an ka jamana b'an de bolo an bɛ fɛ a ka kɛ tan n'i nana bisimila sigikafɔ ye damu ye o donc AES bɛ se ka dilan k'a ɲɛ politiquement économiquement diplomatiquement militairement ani an ka baara kɛ ni CEDEAO ye en tant que organisation à organisation a tɛ fosi tiɲɛ n ye anglais ka exemple di CEDEAO tɛ camisole de force ye o ou bien an bɛ bɔ AES la a bɛ don CEDEAO la ou bien CEDEAO bɛ don AES la o bɛɛ ye ka woro ɲini manɔgɔ la ye on peut bien travailler avec tout le monde n'o y'a sɔrɔ an ka laɲini ye mun ye jamana kunda i y'o bonya masegi ta ka an sɛgɛrɛ c'est ma position personnelle aucun inconvénient Abdoulaye Diop pour finir Abdoulaye Diop ye o de fɔ a ka intervention na d'accord kun dɔ de y'a to an fara la sisan on n'est pas contre an dayɛlɛlen don mais préalable bɛ yen fɔlɔ préalable tɛ se ka segin ɲɔgɔn ma fo segin ka ɲɔgɔn ma a kɛra AES ni CEDEAO ye a kɛra ka segin CEDEAO kɔnɔ walima CEDEAO yɛrɛ ka bɔ yen ka na k'a kɛ AES ye o fana bɛ se ka kɛ o donc préalable minnu y'a to kɛlɛ wulila dɛ an b'o bɛɛ de fɔ k'a ban pewu ka bɛn kumakan kelen ma ka sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn surtout ka confiance renouveler très important ayiwa o kun y'an ka babu tako fɔlɔ ye min ye bi jama ko di babu tako filanan an bɛna an da don a la sisan o ye k'a fɔ min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye ayiwa birikiden fɔlɔ fila da min bɛ tali kɛ Mali kuranko gɛlɛya ka se ka fura sɔrɔ a la min fɔlɔ kɛra Sanankɔrɔbakaw fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ pano n'o ye ka ayiwa kuran n k'a fɔ tile bama yɛlɛma ka kɛ kuran ye min ye Safokaw fana fɛ yen a jala k'a fɔ jamanakuntigi a ye yen fana birikiden fɔlɔ da ka se ka tile ka bama yɛlɛma ni kuma kun fɔra a dɔnkili dara Mali la a mɛnna k'a fɔ ko tile de bɛ anw fɛ yan nka ko an bɛ kuranko gɛlɛya la awa Yakuba Kulubali o kumana Malidenw kun jɔrɔlen bɛ fɛn min na kuranko la awa hali n'a sɔrɔla baara ninnu koromo karila awa kalo damadɔ bɛna k'a la o kumana maa bɛ se k'a fɔ bi jamanadenw ka hamina dɔ talen filɛ bala nin ye wa kuranko ouais kuranko in bɛ cogoya min na vraiment a ko ka gɛlɛn kojugu k'a fɔ ko centrale solaire mu fɛnkɛ kɛra nin ye k'a fɔ k'olu bɛna kɛ solution immédiate ye vraiment moi je ne crois pas ça c'est des solutions à long terme parce que an mako bɛ mun na bi parce que entreprise bɛɛ bɛ ka datugu sɛgɛn bɛɛ gɛlɛya suguya bɛɛ dɔ bɛ mɔgɔw la fɔlɔ sunkalo waati la c'était 6 heures mais maintenant il y a 3 heures tout de temps sɔrɔ i ye courant sɔrɔ bon donc au lieu de dɔ kɛ bɔ a la dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan donc vraiment il faut trouver à court terme une solution à ça parce que nous ye fɛrɛ ye min tɛ se ka min b'an kan sisan ka ninnu o ɲɛnabɔ bon donc vraiment il faut chercher moins solution à court terme parce que n'an m'o kɛ vraiment an bɛna taa situation dɔ la parce que an ka économie ira totalement à terre bon n'o dun kɛra hali ni courant ninnu nana hali ni centrale ninnu banna il faut s'il faut reprendre à zéro vraiment ce serait difficile donc min bɛ yen ne kɔni bolo an bɛ yɔrɔ min na ni gouvernement n'u bɛ fɛn fɛn kɛ mais solution e bɛ ka solution à court terme min fɔ est ce que e ɲɛ b'o ɲɛ la ne ɲɛ b'o la kɛ an bɛ orgueil de bila an bɛ fɛn bɛɛ bila Côte d'Ivoire bannen don ka courant d'an ma politiquement an ka wuli ka taa ou bien il y a des gens ici qui ont des bonnes relations avec Alassane on n'a qu'à envoyer des gens pour aller négocier. C'est notre survie. C'est la survie de l'économie. Parce que au moins interconnexion, on a mis des milliards et des milliards pour faire l'interconnexion entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Parce que du à la Banque mondiale, bon, aux infrastructures, Blalembe, n'a pas fait au moins que gâchis. Bon donc même ni quelle politique quelle est des banni ɲɔgɔn cɛ
anke kuma dɔw la i b'i ka fɛn dɔ sacrifier fɛn dɔ kama ne kɔni bolo dɛ parce que anke orgueil bila Côte d'Ivoire bannen don politiquement ka courant de d'a ma mais anke mɔgɔw bila ani Côte d'Ivoire bɛ cogoya min na mɔgɔ tɛ yan min mɔgɔ tɛ se ka dɛsɛ Mali la min bɛ se ka taa Côte d'Ivoire k'a fɔ anw ni Côte d'Ivoire cɛ bɛ cogoya min na k'a fɔ k'olu bɛ taa négociation na k'a fɔ ko Alassane bɛ se ka ban cogoya dɔ la. Mali fana n'a sɔrɔ o ma ka segin. Ayi non n b'an b'o kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi notre économie est à terre. Est-ce qu'on doit rester comme ça aussi par orgueil? Est-ce qu'on doit rester comme ça par orgueil? Au fond, il manque, hein? Nous connaissons parce que la population souffre. Hein? Solution aurait un boulot. Solution fin BNB. Au tissé karabi, Gléami BNB, au Sekoba. Ka wuli sisan. Ka wuli sisan. Magodum B, à que wuli sisan. Parce que n'a ma wuli sisan. N'a continué dans le temps. Ah, vraiment, tout le monde va regretter. Ça, il faut qu'on se le dise. Donc, faut wati dola. Ne connais peut-être on est tchekorobaou de hein ne bolo anke orgueil qu'on bla kerefe mais on va négocier mais Alassane a des conditions mon fort mais si c'est des conditions qui ne sont pas tenables en bas foi Alassane vraiment ni be courant dama mais vraiment qu'a faut anke RFI blakana anke France 24 daele vraiment on tout là en tout cas ni condition wɛrɛw b'a la a b'o fɔ an bɛ sɔn o ma mais k'a fɔ ko anw ni jamana wɛrɛ cɛ i kan'i da don o la. Mohamed Mariko est-ce que ni waati min kɛra ka pano birikide fɔlɔw da Safo ni Sanakɔrɔba awa nin y'a waati wa jamana ɲɛmɔgɔ ou bien nin ye fɛɛrɛ i bolo nin ye fɛɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔtɔ ye Mali kuranko la wa? Awɔ ne b'a fɔ n ko nin ye a waati ye ka d'a kan ni jamanadenw kulela k'u tɔɔrɔla u degunna o bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko min na jamana ɲɛmɔgɔ bɛ yen ko i bɛ hamina n'i ka jamanadenw ye k'i b'u kulekan mɛn i b'i senfa biribiri de ka se ka fɛɛrɛ dɔw ɲini teliya la fɛɛrɛ min n'o bɛ se ka kɛ nɔgɔya sira ye degun in na ani tɔɔrɔ in na donc ne bɛ ko in bila o minɛ de kɔnɔ a laɲinina a mɛnna k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya kɔrɔ la ko an ni minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la ko se bɛ u ye ni ka an dɛmɛ kuranko sira kan o kuranko sira kan o teliman ye minnu ye ko o dɔ ye tileko ye tile min bɛ an fɛ yan ko an bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ kura ye donc o min fɔra jama fɛ o de dɔ fana laɲininen filɛ nin ye ka lawaleya jamana ɲɛmɔgɔ fɛ nka k'a fɔ ko o min sɔrɔla sisan tiɲɛ don nisɔndiya sɔrɔla wasa sɔrɔla fɔlɔ ka da kan minɛn filɛ nka kabini fo ka bɔ taa se kuma jumɛn ma an bɛ a sɔrɔ ka da kan n'i y'a bilabagaw ka baara lajɛ a bilara san kelen bɔɲɔgɔnko de kɔnɔ kalo 12 hali n'a sɔrɔla a fɔra ko baara in mana daminɛ ka se kalo 4 ɲɔgɔnnaw ma a kun fɔlɔw dɔw bɛ commencer ka jaabiw di an ma hali n'a sɔrɔ o fɔra kɔrɔ b'a jira en tout cas fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min kɔni ma anw bolo kɔrɔ min ni makɔrɔ y'a fɔ k'a fɔ min ni orgueil ka taa a ɲini maa wɛrɛ fɛ parce que ɲɛnamaya la an faw b'a fɔ an ye ale ko an mago b'a la sisan sabu cakɛdaw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka datugu ka sabu kɛ kuranko ye awa o gɛlɛya ka se ka fura sɔrɔ la sisan nin dun ye projet à moyen ou bien à long terme waati suru walima waati min n'a ka jan dɔɔni i bɛna sɔrɔ waati min ka baara k'a la ko jamana mago bɛ jɔ a la i b'a sɔrɔ waati taara kosɛbɛ siga tɛ o kuma la sisan an mago b'o de la koyi tiɲɛ yɛrɛ la ka da kan n'an ye baarakɛdaw lajɛ kɛnyɛrɛye de ye jamana in ka baara fanba ye ne yɛrɛ min bɛ ka kuma moi je suis directeur d'installation d'une radio et à peine an yɛrɛ ka se ka émission yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛya bɛ an kan nka sisan o tɛ ɲa yɛrɛ kuru kɔ o tɛ ɲa ko dɔ de kɔ i n'a fɔ a y'a fɔ ka kuma kɔnɔ ka buli ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen mɔgɔ min bɛna condition dɔ fɔ ni gɛlɛyaw b'an ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don jamana ko la ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jamanadenw ka lafiya kama ko bɛɛ bɛ se ka kɛ nka diplomasi ko de don an ka jamanaden dɔw fana ma sɔn nin ma k'a fɔ an ka segin Côte d'Ivoire ma an ka kuran ɲini k'o ye e yɛrɛ bɛ maliyɛn kuma dɔn an bɛ ban n'an ko an bɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen an bɛ ban ka kɔngɔ to an na est-ce que bi maliyɛn dɔw fana tɛ o sira kan wa n'an ko an bɛ segin Côte d'Ivoire ma caman na jalaki bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ko aw kun banna ninnu bolo mun na aw sɔnn'u bolo ni fiɲɛ yɛrɛ bɛ maliyɛn na nin yɔrɔ de don dusu an y'o mɛn an marabagaw dɔw bɛ a fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko se bɛ kɛ anw na sanga ni waati ka d'a kan olu kɛ hakili ka kɔn ka bila ɲɛfɛ a ka ca la maliyɛn bɛ dusu de bila hakili ɲɛfɛ ni dun ye dusu bila ye dɔrɔn dusu tɛ foyi ko fɔ funun kɔ a bɛ
kɔlɔlɔ de se mɔgɔninfin ma nka mɔgɔw na se k'u sigi ka nin waati in kɔnɔ kuran ko hali n'a sɔrɔla président ko marabolo wɛrɛw la ayiwa nin baara kelen bɛna taa kɛ yen o b'a yira ko nin kɔni ye projet dɔ de daminɛnen a tɛna jɔ bilen jama de ko ɲɛmɔgɔ min b'an kunna bi jama de ko o wa jama de sɔnna ka e muɲu fo ka waati dɔ kɛ wa waati fɔlenw na baara minnu bɛ sen na nin ye n'i y'a lajɛ kalo 4 tiɲɛ don a ka jan dɛ a ka jan degun na a ka jan tɔɔrɔ la nka ni fɛɛrɛ wɛrɛ foyi ma boloda i sɔnna jama sɔnna min na jama bɛ min nɔfɛ jama y'i muɲu san 1 kɔ min nɔfɛ ni kumakan kura dɔ nana kalo 4 hakili la jama bɛ se ka ne ka faamuyali la a ma nɔgɔn dɛ jama bɛ se k'i muɲu mɔgɔ bɛ se k'u muɲu k'a Tayiru Ba projet solaire n'o ye président Assimi Goïta ye gabakuru fɔlɔ minnu da ka se ka an ka tile o de b'an fɛ yan ko munna an t'a bɔ awa nin ye malidenw ka awa sogokan kɛlen tiɲɛ ye wa premier élément an bɛ Assimi fo a n'a ka gouvernement parce que nin ye ko in ye vision ko de ye courant ko problème m'an dala bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don ne tɛ expert ye tɛ spécialiste ye c'est pourquoi souvent ka fɛn ninnu expliquer techniquement je m'abstiens mais n b'a causew a n'a contexte n b'o expliquer parce que hali ni ma taa misiw min yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ galama bɛ yen mon père l'a dit Côte d'Ivoire ye courant tigɛ Mali la kun jumɛn kama ko parce que Mali ko tan Mali kungo kuma na bonya tɛ ko la bilen o sinon Mali ye maliyɛnw de ta ye a gannen don an da la an bɛ k'an yɛrɛ ɲini san 10 anw de ko sisan an bɛ dɔn yɛlɛma ɲama kɔrɔ ka sira wɛrɛ ta walasa an ni ka kisi ni Côte d'Ivoire ko k'o tɛ bɛn ale ma k'u bɛ courant tigɛ an na depuis o yɔrɔ la i tɛna dɔn k'a fɔ bamananw ko ten baladen n'i ye kan ma da an bɛ balaba de da donc orgueil tɛ o moi je pense que Mali ni Côte d'Ivoire ka problème courant ko kuma dɔrɔn tɛ orgueil tɛ ça va au-delà de tout ça a ka jugu ni nin bɛɛ ye donc k'a fɔ ko an ka taa dɔrɔn Alassane n'est pas quelqu'un parce que jamana ka relation tɛ teriya ye dɛ ou bien fi sabilila ye dɛ en tout cas ne b'a dɔn cogoya min na ka taa dɔrɔn mon père Alassane an bolo kuma misɛnnin ninnu o t'olu dɔn parce que u ka objectif politique b'u bolo derrière leur objectif politique u ka sɔrɔ fana objectif b'u bolo maintenant ni minɛ i k'a bila i da o ka fisa i da langolo projet min bɛ ka kɛ bi Banque mondiale ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔnya cadre kɔnɔ miliyari 1,500 u ma 40 di kɔsani na o 40 o bɛ kɛ ka urgence de gérer gasoil ka san a san yɔrɔ la k'a don a donda fɛ nka urgence minnu bɛ ka gérer Tayiru Ba ɲɛ bɛ min na sisan o ye courant i n'a fɔ oui Kulubali ko courant tun bɛ di fɔlɔ la sunkalo kɔnɔ heure 6 nka sisan dɔw yɛrɛ t'a sɔrɔ heure 1 heure 2 o ye urgence a dɔ résolution c'est-à-dire n'i ye panneau ko in dɔrɔn ta i t'a faamuya i b'a bɛɛ lajɛlen de ta k'a lajɛ Banque mondiale ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna na ministère de l'économie a publié u ka page kan i bɛ taa ye k'a fɔ à peu près panneau solaire projet b'a la centrale électrique projet b'a la ka réseau yɛrɛ rénové ani Côte d'Ivoire ni Mali ka ligne ka problème b'a bɛɛ b'a kɔnɔ d'accord donc bi kuranko gɛlɛya b'an kan ko structurel b'a la an bɛ contexte min kɔnɔ fana kuma ni kɛwale dɔw b'an bolo o de y'a sa an ma maintenant Assimi ninnu bɛ ka mun kɛ n y'o de fɔ c'est-à-dire sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn quoi moi je ne kɔni tɛ n yɛrɛ lamɛn n tɛ n yɛrɛ victimiser parce que depuis an bɛ nin combat in daminɛ on a su que a combat conséquences b'a la nin y'a dɔ ye maintenant deux choses lignes bamananw ɲuman i bɛ segin i cɛkɔrɔ ma a b'i dɔnbaga de caya o d'accord walima an bɛ continuer ni sira in ye o kɔrɔ hali an kun kana sira in ta donc Assimi ye projet dɔ bɛ yen nɔ 2022-2024 panneau solaire ninnu b'o de la pour que ka problème énergétique Mali kɔnɔ k'a ban donc premier niveau ka urgence gérer walasa courant kana se ka tigɛ deuxième niveau o ye ka réseau rénové ka centrale kuraw rénové ka barrage rénové troisième niveau ka Mali propulser sur l'énergie solaire ka ko yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma non ko bɛɛ tɛ dɛ donc en tout cas fanba ka kɛ énergie solaire ye hali n'u ka ɲɔgɔn dafa mais courant ko crise ka bɔ an da la quoi
donc maintenant projet mun do c'est phase saba de do u bɛ k'o baara de kɛ mais c'est pas facile et si c'était facile yɛrɛ u tɛna kɛ o donc moi je pense que Assimi ninnu bɛ ka taa n'a ye sira mun kan sisan o de y'a ɲɛ ye mais k'a fɔ an ka taa Côte d'Ivoire an t'a ɲɔgɔnna jɔjugu fili ji la an tɛ segin ka taa Kulibali ko cogo min an ka segin ka taa an ka orgueil dabila o tɛ se ka kɛ fura ye. Non, c'est pas une question d'orgueil. Je dis c'est parce que relation individuelle tɛ o. Alassane dɔrɔn ka jɛn n'anw ka jɛ tɛ o. Jamana ni jamana ka problème de don. O tɛ Alassane ni Assimi ka problème ye dɛ. Mali taabolo ani Côte d'Ivoire taabolo de bɛ ɲɔgɔn na. Donc o tɛ maa fila jɛ ye o. Hali ni Assimi ni Alassane bɛnna bi, et population ka réaction bɛ yen o. Donc ça veut dire que a bɛ individu dépasser a problème modèle. Donc il faut s'assumer. D'accord. Au projet, oui, Koulibaly. Parce que pour moi, le problème, Alassane Beka Gela Mikamwa, avec à répercuter quoi de la population et récam. Son problème, c'est Malini, quoi de la population tchéo. Problème, même pays, au dirigeant de l'Union tché. Donc, Dien Européen, moi, avec Marfani Fentagnon, mais ni il m'a coupé Mola. Russie tenir Russie ni ni fait on te kɛlɛ la mais américains te ka bɔ européens ni fɛnw kɔfɛ ka taa fɛngɛw kɛ olu ɲɛnama pour que u ka intérêt sɔrɔ wa bon donc diɲɛ ye fɛn dɔ ye ni bi an kana an ta an ka dusu comme e yɛrɛ fila ye bɛɛ b'a dɔn le Peul est très diplomate le Peul n'est pas comme les Bambara. Nous qui ouais hein non oui tiens de parce que un comportement de malien oui bamanan comportement de donc en tant que dédabla c'est la diplomatie qui doit marcher nous sommes en difficulté mais dessous au tse ka to difficulté mbanga en solution sur là en bas ni na de en population parce que soulager tu vois mina ne ba do mo be Mali kono y a des personnalités ici olu tɛ se ka wuli ka taa n'u ka taa kuma Alassane fɛ dibi la il faut que Assimi ait des conseillers spéciaux des envoyés spéciaux qui ont un carnet d'adresse carnet n'anw segira ka taa est-ce que anw bɛ ka min fɔ a tɛ foyi tiɲɛ kan kuma min n'an y'o ta c'est comme si ni layidu ta n bɛ n yɛrɛ ta est-ce que o ye Tayiba ka kuma la ayi o ni yɛrɛ ta tɛ kelen ye o yanni o tɛ o ni yɛrɛ ta tɛ kelen c'est une question d'intérêt u t'a dilan u ma fu. Mon père. N'u t'a dilan ma fu an bɛ wari de sara i tɔ ne ma tila u t'a d'an ma fu an bɛ wari de sara pour que u k'a d'an ma mais ni an tɛna taa an da k'an ŋunuma kɔnɔ an bɛ taa kuma ɲɔgɔnya de fɔ n'a ma sɔn an b'a to yen mais n'an sera ka kuma sera la n'an nana a b'an ka population soulager moi je ne vois aucun événement pour qu'on ne tente pas. Assimi filɛ ka min daminɛ projet ne m'a fɔ o ka ɲi ça c'est min tɛmɛna fanga la n'olu tun ye Assimi ta in kɛ an bɛ problème min kɔnɔ bi an tun t'o kɛ o hein parce que y a un de vos journalistes investigateurs là Tidjane Tangara ala ka hinɛ la du temps de Boubé là il y avait un projet d'énergie des gens qui étaient venus pour faire une centrale solaire ici là Tidjane Tangara waati la a y'a kumaw kɛ Peace FM na hein mais est-ce que a fengera wa we a kumaw fo mi a bloqué tout ça là we a fait un fo mais avant le Mali était un pays qui était en avance pourquoi on a créé la Mouna le Mali était un pays Abdou il y avait un Nigérien ici Abdou quelque chose Diofo quelque chose comme ça docteur là c'était un réfugié politique nigérien qui était au Mali ici, qui a expérimenté au temps de Modibo à Dar Salam, génie militaire Beyromina, à Toumbe, c'était l'énergie solaire, où Toumbe réchaud ni fait un pétlin au temps de Modibo Cléla. Centrale Cressitenia, on a fait les Cress pour ça, Centre régional d'énergie solaire. Qu'est-ce qui a mis ça?
C'est la politique des acteurs du mouvement démocratique quand ils sont venus au pouvoir. D'accord. Hein? Oui, Donc, solution moi j'ai des propositions, des solutions à faire pour le problème du courant. Comme je l'ai dit, à court terme, au Équateur Wartani. D'accord. Hein? Bon, à moyen terme, baissé les pétroliers là. Tadji Ferla non. Ambe oube juru don gouvernement là. Ou ta essence du gouvernement, mais ou bas sera échelonné en 2 ans, 3 ans, 5 ans comme ça. Au besoin quelle solution doit. Bon, solution ouare mimbe. Nere bolo. Les téléphonie mobile là, les sociétés de téléphonie mobile là, il faut les mettre à contribution parce qu'ils font beaucoup d'argent sur le dos de la population malienne. Donc vraiment il faut les mettre à contribution pour que fin d'osra les sociétés de mines là au coup peuple à contribution. D'accord. Hein? Au famna Yakuba, oui. Makila aucune solution no Taruba, solution fitini be bolo énergie ko ina ou bien solution mon mene bolo ne au fo déjà programme gouvernemental mon be folo 2022 2024 600 milliards de beka mobilisés pour faire face Mali la crise énergétique ka nyanabo court terme, moyen terme et long terme là. Maintenant, politique est fait ndoye Alassane ya donga foko moko bawbe Mali kono ani munun kadi o ma bali kani ke wale intaka jamana besegero 7 mois d'embargo aya soutenu. Donc émotion ni sentiment côté c'est pas aussi facile que ça. Kata droit ko Alassane anga sikika foke kuranga dama o tede mon père, c'est très complexe. Très complexe. Donc, asimi nous mbeka tana et chogamna bi. Ya famia. Parce qu'on a l'habitude en Afrique, on a projet, on a colonné. Yana kase jima, on a bla. On a ta colon worese. C'est pourquoi on a dit to me enclos de la montagne ni kami. Oui, moi Marco. Oui, solution là. C'est la solution là, ça veut dire que ni ka projet il y a solution de. Ni ma irana ka foko sikate ala si akli seraba ka foko énergie solaire. Ko obse ka blasenga mi ba to be deguno ta ka banka o bene blaka o ko injidi ko sinsin en même temps la solution fana fo o djumé bi sikate ala yelenko famba ni mo kulila bi kuranko la ngedo mo be yelenko la mo be funteni ko fana kuma la nga barakela nunu ka bara be ke kurana o famba o fana bala mais ka se ka teliala ka se ka ni minen nunu no e énergie solaire minen ni ne ba ala yini jamana fait c'est que c'est possible déjà ni yira na ka ko c'est possible do jamana ka se ka ina fa be ka sendo anga ko ro la tuna na fa ka balo ko subventionner ani ka faire subventionner pourquoi n'est-ce pas subventionner ces trucs là panneaux solaires ni accessoires ka se ka faire que ka son brida son ko état qui c'est kanana chaman baye ka accessibilité noya jamana de bon énergie bon pas que ka bois kama en tout cas jama famba be i abonna fo anga brusco ndugu la nambe so moi par exemple chez moi ici même à Bamako ici énergie solaire de Benefeo même quand j'étais à la capitale à Bamako à l'Intaline pareil donc ça veut dire que c'est possible que ni bere dara songo kun o be jamana dun fana de ko sobe o se ga solution ka fa o fana kan ni ya kliba la cinquantenaire ni na no ye pano la pandeur chaman baw jensen Bamako konna la mais jalo iba kala maka ko o keli ni biche ça veut dire que ko olu bera jelen siraba min kay Bamako ya ka teme siraba beka pano solaire de baka musa bugu siraba kelen ani ka ta fuiri majo ale courant tigaka pano solaire de ba sa o biya fambaw be sale no depuis cinquantenaire la tete mo ton truc ala ka a bela jeli c'est-à-dire que pas une récemment c'est-à-dire que solaire panneau chamamba solaire chamamba de la 50 qu'on a ni ya oulaje iba a fait un chamamba mais pas quand on bika baisse aller no entretien donc état qui coffre ou là ka entretien OK ça va aussi nous aider éclairer plus nous ka se ka demedo au bela ina ni fait nous les fait tricolore vraiment énergie ko ne ba fo ko so be ka simi fo ala wa ka coopérer c'est ka ko do so be la ka do bala pour que an se ka yere ta mi ni femme naturelle ala ta mi mamuro
an ka se k'an yɛrɛ d'accord an bɛ taa babu sabanan na an balimaw jama ko di an b'ale de kɛnɛ kan min ye Joliba TV News ani radio Joliba a bɛ k'ale lajɛ an bɛ studio min kɔnɔna la a tɔgɔ dalen bɛ Amadu Mustafa Diop la Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ M5 RFP kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na awa olu ye hakilila dɔ bɔ k'a bin k'a ma ko memorandum awa ni M5 mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri o M5 bilama awa ko nin farafaralen bɛ minnu yɛrɛ bɛ Choguel nɔfɛ olu bɔra ka kumakan fɔ kɔsa in na min ye maaw kɔni dabali ban kosɛbɛ awa fo maa min yɛrɛ tɔgɔna bɛ a sɛbɛn na fanga wulila ale nɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ bolola a bɛ sariya ka bolo kan nin waati in na awa memorandum min bɛ jalaki bɛ fanga ka bi fanga min n'o ye sɔrɔsiw ka fanga ye k'a fɔ fɛn caman kɛra olu ka awa ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ko fɛn caman ma sara la Tayiru Ba e yɛrɛ ko k'e ye M5 ɲɛmɔgɔ ye awa an ma nin faamu dɛ Tayiru e bɛ se ka mun fɔ an ye M5 memorandum min bɔra awa nin memorandum min nin bɔra kun jumɛn na ninnu bɛ fɛ ka fanga fara fanga sina de kan wa bon an kɔni kɔnɔ gana ma fɛn kalama du mais yan'o cɛ ne de ye le nouveau président du comité stratégique du M5 RFP ex tendance Choguel Kokala Mayiga c'est très important awɔ kɔfɛ an b'a développer an kɔnɔ gana ma fɛn kalama du ni ɲɔ surula su fɛ janfa tigɛra kɔnɔw kama memorandum in fɔlɔ c'est illégal c'est illégitime Diallo illégal comment ni M5 bɛ communiqué kɛ ou bien déclaration Diallo réunion de bɛ kɛ fɔlɔ ni réunion kɛra ordre du jour bɛ validé après hakili jagabaw bɛ sɔrɔ ka kɛ k'a kɛ communiqué walima memorandum ye jama tɔgɔ la zenata o ma kɛ ça veut dire que M5 tɔndenw ou bien M5 RFP ex tendance Choguel Kokala Mayiga ni ne o président ye janfa kɛra anw kɔ kan donc a ma kɛ légalement tɔndenw tɔgɔ la légalement tuguni kɔma an bɛ waati dɔ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko suspension parce que mɔgɔw b'a fɔ ko M5 ye nin sɛbɛn fanga contre la n ko mais M5 yɛrɛ de bɛ fanga la c'est grave le M5 est le seul responsable de l'actif et le passif de cette transition rectifiée c'est pourquoi ne bɛ ka rectification rectifier bi maintenant an bɛ waati min kɔnɔna na suspension tɛ a a ma fɔ ko bɛɛ k'i ka baara gulɔ wa ne mɔgɔ k'a ka misaliya di M5 de kan k'o di o à moins que an bɛ fɛ ka 2 poids 2 mesures kɛ ou bien ka dɔ tɛgɛ ko ji la ka dɔ tɛgɛ ko tulu la k'u sigi tile kɔrɔ mun ma jamu ɲɛ o ka to dun donc M5 yɛrɛ le fait que ka nin communiqué in kɛ M5 tɔgɔ la waati mun na mouvement partiw ka politique baara gulɔnen don c'est illégitime maintenant a kɔnɔ kuma kabako tɛ a kɔnɔ kuma k'a ta phrase fɔlɔ la fa laban a bɛɛ lajɛlen truffelen don de contre vérité parce que n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ wɛrɛ jalaki memorandum dialogue intermalien kɛra a fɔra ko nin ka kɛ anw ma sɔn o ma ninnu bɛna kɛ nin ye o bɛna ni tiɲɛni ye AES ko kuma ma sara an na wariko kumaw ma sara an na meeting de la honte entre guillemets o ma sara an na fosi ma sara anw na donc alors que e yɛrɛ ka kɛwale n'i ka fɔwale e de ye nin bɛɛ lajɛlen feere anw ma télé ni radio la la preuve Choguel est allé à Niamey ka taa meeting kɛ méga meeting ale ni Burkina ani Niger premier ministre ka AES feere mɔgɔw ma CICD kelen kelen na rencontre 3 mieux que ça ka Burkina opérateur économique Niger opérateur économique wele kana fara Mali taka Moussadek Bali kun bɛ yen chambre de commerce président kun bɛ yen Manju Sempara kɔyaw hakili sigi an bɛ bɔ CEDEAO la AES ko in sɔrɔ tɛ jigi a bɛ yiriwa de ka tila ka cadrew fara ɲɔgɔn kan ka jeunes fara ɲɔgɔn kan meeting 3 M5 ko kuma ma sara olu la maintenant élément dɔ wɛrɛ ta très important ko discussion avec les partenaires techniques et financiers ko si ma sara olu la maintenant wari nana u b'a dun kelen a filanan jusqu'à aller dire que ko n'i y'a ye
Banque mondiale est wardi malema ko conditionnalité doye Choguel ka déparé. Quel est le rapport? Banque mondiale est wardi malema 2020 21 22 ne bika min famu ni bela oui ne tika min famu ni bela buba katra we ali minale tege no bisebena wale bi Choguel ka cabinet la barake ale tara mine foye no ni kuma kelen kuma na oui do ko ni kuma kera ko quoi c'est que premier ministre ba kalama atemena krefe aya il est le seul responsable mi feka mi fana fo premier ministre ka kosa ina kuma na ko namata ni gabakuru kera ka ubun yana kata kuma na ni kuma nu be fale chogo mina tout d'abord mbe duguma mauti mindo Choguel ko kala maiga président du M5 d'abord il allait des mémorandum illégal et illégitime. Il est le seul responsable moral et politique. Bref, depuis que le premier ministre de M5 tola, phobie, déclaration kelente, communiqué kelente, mémorandum kelente, a été signé. Intérimaire de bas signé. Un mécanisme qui a communiqué au Fanonofo. Donc, halika nyingalika au côté là, ou eka biborando jardin d'enfants d'Emsenou dade, walma politique le makelao. D'accord? Mieux que ça, il y a une manipulation. Parce que même victime, la nécropolitique Choudiago, est code de victime là, ou bien un code de victime là, sans savoir, ou bien yorom na bama kwanta yorodo. Shuma ko duguma jaw me boko nga victime. D'accord, oui. C'est une contradiction. Taruba mitla kuma segima pour que to fana ka se ka do fala Yakuba M5 kan memorandum ko kuma chara ay maw dawal ban aw be fanga no fe aw be premier ministre krefe na ko fanga e minge ka mo la ko donc mana mumbi mun ma be se ka mun famu ni na mo chama ko ni ma se ka famu awaka fo ni kuma be se ka bo M5 RFP minu be Choguel ko kala maiga no fe do ere ko Choguel adabi ni ko ina c'est-à-dire ni be mira ira ko bembali be fanga kono parce que n'est boulot transition depuis à Damina Siran Janfa de camp il n'y a eu que à masquer tient quand quoi depuis transition est Damina à Siran Janfa camp la composante civile au loup y nyon Janfa ou ma au clé nyon comme on a fois tu vois maintenant oui nyon sur la composante civile ou paye nyon Janfa Ali Choguel yere min filɛ ni bɛnbɛliya min be M5 kɔnɔ ale ka comportement de nana n'a ye parce que lui il a voulu transformer le M5 en un patrimoine organisation ni organisation statut ni règlement de bas là ni président tɛ vice-président be yen mais ka taa intérimaire sigi moi c'est ma première fois de voir ça parce que M5 ye fɛn min ye comité stratégique là normal règlement intérieur quand kala comment le bureau marche abala mais a marché bon c'est ce qui n'est pas normal bon c'est pourquoi fin balani Choguel yere sigilembe yiri bolo min kan ale yere de ya tegena yere donc Janfa fin bala gɛlɛya fin be M5 ni fin kono ale ka fanga kada parce que déjà fanga be bolo. Bon, il faut laisser la liberté et les autres aussi jouir de leurs prérogatives. Mais ne koke kelemba bet tche et premier ministre là et M5 géré par procuration. Bon, oui fin mi Janfa bon donc mi sera sous kayoro donc vraiment olu nyina feni doko coup d'état mi fleni c'est pas un coup d'état ordinaire c'est suite à une révolution populaire donc là le pouvoir là appartient au peuple et non au M5 hein non au M5 non aux militaires mais c'est M5 mo mourira hein wani konu c'est ayi non olu yo yira mais de mauvaises manières parce que ni be fena e kana bo kata les linges sales c'est là en famille ni kuma Choguel mumba le bali ka M5 mo parce que aller M5 structure fenge parce que na le tum nous tum réunion ke difficulté min ba le kono gouvernement kan na le tum beto nyaira o chaque fois M5 mo la o lu tum na aklinan dey ale mawa o meni M5 mo rete nyoy hein gɛlɛya min be kan
e tɛ t'o fɔ olu ye bon olu parce que olu sababu de la e ye fanga in sɔrɔ bon donc ni e sababu olu sababu min ye la se ne ɲinɛ n'o sababu kɔ donc ni ko min y'i sɔrɔ u yɛrɛ nɔ ye. o bɛ se ka kɛ hali minnu ko k'a ka bɔ M5 comité stratégique la parce que ale b'olu jati o sinon e bɛ se ka taa mun taga o Umar l'imam Jamil Bitar l'imam ninnu fɛn ninnu to yen bɛɛ imam ye quand c'était là ale de tun bɛ mɔgɔw lasiri misiri la quoi qu'il arrive c'est une personnalité qui a participé chose à la révolution populaire là e bɛ se ka t'o to yen ka t'i danamɔgɔ dɔ ta i ka cabinet kɔnɔ ka M5 ɲɛmɔgɔya kalifa o la o tɛ janfa ye wa bon ni ko min bɔr'o kɔnɔ o ye e yɛrɛ ka ko laɲininen de ye bon sɔrɔdasiw fana nin bɛɛ b'a dɔn CNT sigira cogoya min na a ma sigi tiɲɛ kan parce que décret min bɔra pour que CNT mɔgɔw sigi o décret yɛrɛ ça a été violé. oui an bɛ M5 kɔnɔna la. ayi non il faut que ayi gɛlɛya min bɛ transition in kɔnɔ parce que nin bɛɛ ye gɛlɛya de ye o nin bɛɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan gɛlɛya min bɛ yen c'est pas entre Choguel ou bien les M5 tendance Choguel, mais c'est un problème qui concerne tous les pays aujourd'hui. Oui, Mohamed Mariko. M5 ko in bilama ko memorandum min bɔra ayiwa mun se ka faamuya ni memorandum min la ni Tayiruba ko awa a n'a fɔ a kɛra fan dɔ fɛ nka premier ministre yɛrɛ ta a kalama. Jalo i n'a fɔ jɛmukan tɔgɔ bɛ a fɔ cogo min na ko jama ko cogo di ka kɛɲɛ ni o jaabi ye jama ko cogo di jama tɔgɔ la ne b'a fɔ n ko jama dabali yɛrɛ banna jama dabali banna ka ɲɛsin M5 yɛrɛ ma k'a daminɛ n balimakɛ la n'o ye Tayiruba ye min a bɛ kɛnɛ kɔnɔ c'est que jama dabali de banna k'a ye k'a fɔ jɛɲɔgɔnya yɛrɛ tɛ se ka kɛ Mali la bilen tuguni ka d'a kan maaw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ bilen tuguni lici dɔ la kɛlɛ dɔ la k'o daminɛ fo ka tɛ o se o dan na jama dabali banna jama dabali banna hali bi Tayiruba kelen min sinsin o kan kɛnɛ kɔnɔ y'a ye ne yɛrɛ moi je viens de l'apprendre k'a fɔ Tayiruba kɛra M5 RFP comité président ye ex Choguel jama dabali banna k'a ye k'a fɔ hali bi tɔ kelen min bɛ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na M5 de y'i ta ye c'est-à-dire a bɛ fanga in kɔnɔ a ma bɔ a kɔnɔ o ni sɔrɔdasiw de bɛ a la ɲɔgɔn fɛ o danaya de bɛ jama bolo ka ɲɛsin o ma hali bi kala k'a ye Tayiruba yɛrɛ seriyara k'a fɔ ko ka jalakili kɛ a ka kumaw kɔnɔ k'a ɲɛsin hali n'a sɔrɔ tuma dɔ la an bɛ se ka fɔ ko fili kɛra mais mɔgɔ kelen min bɛ u bolo valable fanga kɔnɔ n'o de bɛ M5 kɛ fanga kɔnɔ Tayiruba ka bolokɔni tun bɛ ka se ka jalaki kɛ ka taa ka ɲɛsin o tigi ma ça veut dire que n'o yɛrɛ min fɛgɛyara k'o bɔ yen Tayiruba bɛ ka min fɔ ko M5 tɛ kɛ fanga kɔnɔ bilen tuguni o ye M5 ko kuma yɛrɛ bɛ ban de ka da ka fanga tigi tɛ ko min kɔnɔ i sigilen i jɔlen tɛ a fɔ cogo di i sigilen tɛ yɔrɔ min i jɔlen tɛ yɔrɔ min n'i sigi ye o y'i ka ko bannen o bɛ jama dabali de ban dabali ban an k'an janto jama in na kosɛbɛ n'an bɛ ko kɛ c'est l'occasion en réalité parce que a bɛ jama dabali ban k'a ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn labila teliya la jɛɲɔgɔn bɛ se ka fili mais k'a lâché M5 ko kɔni ye maliyɛnw dabali ban M5 tilalen bɛ bi a ka ca minnu yɛrɛ bɛ premier ministre nɔfɛ oui Tayiruba an bɛna kuma di awa minnu bɛ k'an lamɛn an bɛ sɔrɔ ka kuma laban di aw ma oui oui je ne sais pas mais i b'a teliya ouais n b'a teliya kɛ i b'a dɔn bamananw ko a ye ko jama dabali banna on ne sait pas kɛmɛ jama modèle mun ma très important peut-être ale bɛ ka kuma jamana tɔgɔ la quoi c'est-à-dire mɔgɔ ma mɔgɔ bila dɛ mɔgɔ de tɛ don mɔgɔ nɔfɛ fali nɔfɛ kurun kɔnɔ parce que mouvement tɛ mɔgɔ kelen tɛ i n'a fɔ mon père y'a fɔ cogoya min na n'i ye mouvement gérer i yɛrɛ sago ma o conséquences de ye nin ye donc vous allez pas dire Tayiruba non il y a pas Tayiruba dans ça an bɛ tɔn ko kuma de la très important M5 mun nene o comité stratégique présent bi n'a fɔ ma ko ex-tendance Choguel ko kala mayiga dɔwɛrɛ tɛ o Tayiruba ye kɛra o cogo di sisan ne ma se k'o yɔrɔ de faamu komi ko i tɛ fɛ ka kuma di an ka kuma ka ɲɛ ni y'o yɔrɔ faamu ne kɛra cogoya min na n bɛn'o de fɔ parce que M5 kɔnɔna na ex-tendance Choguel ko kala mayiga M5 tɛ mouvement uniforme ye o plateforme b'a kɔnɔ association b'a kɔnɔ partout b'a kɔnɔ syndicat b'a kɔnɔ y'a faamuya an ka représentants bɛ région na donc partiw dɔw ani syndicat dɔw ani ONG dɔw ani tɔnden minnu b'a kɔnɔ dɛ olu de y'u ka danaya da ne kan
face à ces mémorandums illégaux et illégitimes quand nous chourouchou fait tomber un coca en beau qu'elle est là. Voilà, donc on est au légitime. La preuve est que on a communiqué que moi-même net d'abord bana parce que radio directeur et qu'on communiqué mon nez à partager à femme beka média ou la ne qui to kalama d'abord banco. Même actuellement, la coordination du M5 Ségou au lieu est reconnue comme le président. Maintenant, ne veut qu'à présenter mon mon président comme à mes suspension qu'on ni suspension bana charia ou ya fo choga mana ambe tonde on wele kana ka sora ka comité stratégique ka sigi mais jusqu'à preuve de contraire et de facto l'ancien comité stratégique est dissous. Donc au moins premier ministre ga yeta ni muyi bela aye mu fo aw munu ba kerefe ni kola memorandum mi mbora ni ale yere bolo de nyeshina mama no Boubacar Traoré bi o minene be fanga fe ale yere ka yeta muyi ni net c'est ka comment placer la blé. Oui, mais Taïrouba n'y va qu'elle fait peut-être que communication mais que avait fait fort avec ces gars nous femmes aye ben walma kana ninke non tu sais comment placer de là d'accord avec comment dit anga mamunu ka en lame radio Joliba sans faire ani minumbe ka en flé Joliba TV News o kuma na wati bere kon tambolo minumbe an wele o ka se ka ningali doronke ibi ningali doronke awa sabam na kuma labadi anga mawuma ka se ka jabi di aka kuma wala walma ni kuma kan faranga mam fa kana jana ne ka jo sira bawbulo bioranduru 65 65 50 50 ambe jama ko di keneka minye babu sabaye obambulo Basiru Jomai Fay Senegal jamana kunti kura ale nali minke malila kata se kurankoma no ye panneau solaire minye jamana kunti ale yo birkide follow da safo ani sanangoroba ka fe fukata se M5 RFP ka memorandum koma na akuma chara awanga babu kumika bole nu sabade ka akuma na abuse ka hakila di négajuru sira fait 65 65 50 50 bioro anduru biduru ni mami okori iba ansoro jama kodi ambali de keneka okumana ni mama do négajuru sira fait okumana anta la janga kuma be allo allo ansu balma ke bangole ka bomi Allô. Oui, balma ke an probila ibang wole ka bomi. Oui, ibi télé fa ibi bo télé krefe pe ibang la me téléphone là. Ah d'accord. Ibi télé fa ibi bo télé krefe pe ibang la me téléphone là. OK, d'accord. Bon, ça ne va pas donc. Itoko ni jamu folo ka bomi. Ousmane Sy tabob no. D'accord, bismillah Ousmane. Oui, ne ko ngi ga ibi télé to ni ma télé to anti ñoo fam de suno amé mo wéré ñini télé to ka kuma téléphone là. Oui, am club là si. Ouais. Non ko mo Taïrouba be mo mag na représenter M5 là. Ale be mo mag na représenter M5 là. Aywa, abino fié c'est ça. Aywa, añoo fam si. D'accord, 65 65 50 50 bioronduru biduru jama ko di ambale de keneka minye anga ma wolelunye ulubika ulubambulo koro wala saka udado babu sabala minye Basiru Jomai Fay aleka nani malikono ani malik kuranko jamana kuntigi Asimi Goita ye birikide folo minunda kuranko la ani M5 RFP ka memorandum ko awa ambika babu sigi ode ka bi jama kodi ale keneka awa musa ni mama soro ambanga wati kla mawni nyonche anga soro ka jemkan kuje sabu wati bere otambulu mabe allo amansu wa arama tawaro adama bismillah ni fo si baro ga nyom be fo ka Taïrouba fo ko bi kuma da la to ko ga tabulo ko bi farama bla male ko kala Adam le 2007 troisième mo ba engagé ro na ga do na ga ta oui adama ningal ibi ningal ke jona wati to mancha ngama o la ko to iba am amaru yini ale mebi
Moi, il va y avoir un Mali chinois qui est jeunesse, mais il est à son jeunesse, il reste ce gâteau, quelle est la sera gelée, Kilinga, Nemo de Mien Famo, comment de Mien Famo, tout gâteau Bulbula, Madola, et Soron Notre. Tarabolo, ou bien Fobi, Chine, ou Clave au Kilin Soso. D'accord, merci. Ambi, il faut qu'on se ve 65, 65, 50, 50. Ma kelime soro. Walma nga joyede 65 65 50 50 bioron duru wati kon sera awa amba joni maya ni ma fla ambi da o ma sabu wati ya antante ma kosebe ambi se kana kuma so kono yakuba kulubali minu ye wele ke sankila ma fla do yu ka nyingalu me wala e se ka jabi jumendi ani anga babu nuna e se ka mu fo M5 ka ni memorandum ko ina ko bita laban chogodi comme follow adresse la Tayruba de la ya le nyinga aywa Tayruba ay comme ale be tendance juvena ay oui ebe se ga jabi ke amina laban amina Tayruba deuxième question yi bon ale ko demsenu c'est-à-dire ou be une cour qui derrière les intérêts leurs intérêts quoi hein bon wala de ma ni ay mouvement non bébé échoué demseni ko tala mo ko batala a shitate maliko ye parce que ni maliko tundo M5 kele nye allure min soro ça ne devait pas se terminer avec des poissons comme ça donc au baïra k'a faut vraiment kele mumbeke atike malika nyeta no fait quoi parce que jusqu'à présent ama leader ou yere soro quoi le peuple engagé l'Indo, mais leader le peuple manque de leader. Jama nye quoi oti. Parce que M5 keleni ni tu es jama ye. Ka foko ko kana la ba jamfa la ni twala. Mo folo mi jamfa reke o ye betu ndara mo mina ku ka danaya daoka. Ni depuis Mokhtar Wan Tara taka ke premier ministre Nere Yakuba c'est-à-dire inta donc misika min fo quoi mo mi ama keleke ama foike mo bisika ta miri ko mo swata depuis yoro la ne ko mo ka keleche d'accord M5 ko nya ba ko la ne ko sorasu ka fanga ne a fo tuamina problème min ben 600 maliko problème de dos donc il faut qu'on se ressaisisse. Il faut que, parce que sur la soukanga, donc, il y a un pouvoir là, population de Bora. Bon, donc, au Yoroï, il ne faut pas qu'on oublie ça. Au Yoroï, quoi. Population de Bora, au Sababu de Atoulu, nana Fangaïna. Donc, Fangaï, ok, à Famia, k'a fort, Moroki, Sorasi ou Kelinga Fangate, ni Jamaka Fangade. Donc, comme Kankake, pour que population beke impliquée là pour que décision mumbeta mo kana nyegu yere la ne koni bolo ou que nere bolo de gouvernement mbembi ou ko gouvernement ci ou que CNT ci donc enquêta sur de nouvelles bases parce que comment fera sans parce que tant que au marque parce que tout le monde voit, il n'y a aucun effort pour que le lycée électoral ne fasse que carte d'électeur. Effort faut être au niveau là quoi. Bon donc il faut que maintenant sera croix de keta pour que Chouamina ni gelayi fangayi a keto moko kelembolo parce que fanga mimbe c'est à plusieurs têtes. D'accord. Hein? Oui. Bon donc nous au Kera vraiment population la population est dans des dilemmes quoi. D'accord, oui. Mohamed Mariko enyabi ni ko tabula surasu ni M5 premier ministre akoko gouvernement ka ci CNT ka ci awa tabulo kura kata okumana oye fana ka hakilla yawa. Non, tene ka hakilla yi. Era kan ko mana gɛlɛya cogo cogo ko sera niveau min ma toujours me kumani jama ka laɲini ni danaya de parce que il me semble que Mali kɔnɔ y'a ɲinɛ a bɛ kɛ jama nin kɔ kosɛbɛ quoi parce que ko filɛ sen na bi n'i y'a mɛn M5
jama dɔ de bɔra ka mɔgɔ dɔw de soutenir qui sont des dealers aujourd'hui qui parlent en leur nom minnu bɛ fana ye fanga la jama dɔ de fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i n'a fɔ M5 de kɛra sababu ye k'o jama lawuli mun n'o de jaabi filɛ ka sɔrɔdasiw sigi fanga la donc jama in janto belebeleba kan ka kɛ o la le dernier mot revient n'an bɔr'o la pour répondre n'est-ce pas à la question de l'auditeur min ye weleli kɛ a ko munna jɛ bɛ kɛ kɛnkɛrɛnna a y'i bolo ɲɛsin denmisɛnw ma ko munna denmisɛnw bi don kow la u tɛ to ko kelen kan u tɛ to maa ɲɛnamaya la fo maanifin ka fɛn fila k'i janto o de la an fɛ yan an ka ko bɛɛ sɛnɛnen bɛ o de la c'est-à-dire que danbe ani diina ni o sabatira n'o ma sabati n'i bɛ ko la n b'a la k'o dɔn munna n b'a la wa kun jumɛn na n b'a la wa n b'a a la a mana kɛ cogo cogo la a mana kɛ cogo cogo la ne bɛ sa nin ko in de la tant que o ma sabati denmisɛnw na ɲini fɛn tɛ kɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ taɲini awa Tayiruba toujours i b'a dɔn question d'approche de don parce que ni mɔgɔw ko jeunes mais ne y'o de fɔ c'est-à-dire le combat politique jeunes muso cɛkɔrɔba denmisɛnnin o ye faux débat de ye i n'a fɔ bi Mali kɔnɔ o faux débat in de b'an bolo civil ni militaire c'est des faux débats ne ka o kuma ne tɛ n da don la dɔ ye ɲininkali kɛ ko ne bɛ M5 tɔn jumɛn na ne ye Espoir Mali Kura a assemblée générale fɔlɔ mun kɛra 14 mai 2020 anw y'o baara kɛ ka bɔ o kɔnɔ ka na Troïka la ka bɔ o kɔnɔ ka na M5 na d'accord k'an to M5 fana kɔnɔ force de changement ko kuma daminɛnen waati min na an ye tɔn baden de créer donc M5 yɛrɛ tɛ tɔn uniforme ye très important maintenant mina anecdote minute fila ok minute fila c'est très important memorandum in kɔnɔna na par exemple mɔgɔ minnu gɛnna ka bɔ ministeriya la Imam Umar Jara ni fɛn ninnu ɲininkali kɛra a fɔra an ɲɛna ko Asimi b'a yɛrɛ sago la ko sariya b'a yamaruya mɔgɔ min ka d'a ye walima mɔgɔ min man d'a ye a n'o kana baara kɛ o de kɛra argumentaire ye on est allé un peu plus loin ko hali olu yɛrɛ y'u ka chargé de mission minnu gɛn ka bɔ baara la ko ministre fana b'a sago la mais bi olu kungo kuma talen don k'o bila ne ko M5 RFP memorandum kɔnɔna na ça c'est une contradiction ko arrestation extrajudiciaire y en a plus au Mali n delila k'a fɔ n ka kumaw na ça suppose que o kɛn bɛ secrétaire d'état ma secrétaire d'état ka statut falen na mɔgɔw ka taa journal officiel ɲini k'a kalan arrestation ninnu le fait que tuuru sera an yɛrɛ ka mɔgɔw ma sisan mais mɔgɔ dɔw minɛnen don Mali kɔnɔ ne yɛrɛ minɛna mɔgɔ dɔw bɛ kaso la donc maintenant k'olu ka degun ta k'a k'i n'a fɔ e bɛna fanga kɛlɛ mais mun yɛrɛ ne kamana gan Diallo le M5 n'est pas innocent dans cette histoire faut s'assumer ka ban ma k'i bɛ dɔ lanɔgɔ k'i yɛrɛ lajɛ k'a sɔrɔ e yɛrɛ sen b'a la i bolo b'a la an ye baara min kɛ depuis rectification don c'est pourquoi ne lettre adressée Maliyɛnw bɛ se ka mun faamu nin ko in Maliyɛnw kana jɔrɔ fosi la les hommes passent le Mali reste et demeure d'accord i y'a mɛn ma million 24 gouvernement kura ma a bɛ se k'i sigi non ayi o ye Asimi ka Asimi sérieux ne da tɛ gouvernement ko kuma na dɛ ne kɔni y'a ɲini Choguel fɛ a ka démissionner ne m'a fɔ a ka démissionner dɛ n y'a ɲini a fɛ de maintenant a b'a yɛrɛ sago la mɔgɔ mun y'a kɛ premier ministre o tigi b'a sago la ne da tɛ don kuma na ne bɛ Mali ko kuma de la k'a fɔ ko ni karisa tɛ jamana bɛɛ bɛn n bɛna misali anecdote ni filanan fɔ rapidement a tɛ to n bɛ kuma bila yan nɔ waati min na Badaw ni Muktar Wan wulila u ka ko la Asimi n'a jɔɲɔgɔnw y'u yɛrɛ bɔ o janfa min kɔnɔ Choguel ni M5 de y'u dɛmɛ k'u bɔ a kɔnɔ wa an ka sabali dɔɔni sa le pays là c'est éternel les hommes passent à tous les niveaux bɛɛ k'i hakili sigi n'Ala sɔnna ma Mande mɛ lamɔ nɔngɔlanga i ko fiɲɛ kɔnɔ ji nka Mande tɛ bɔn Mande bɛ lomu lamɛn Mande tɛ bɔn an balima jama ko di lamɛnbaaw o de bɛ kɛ kuma kan laban ye an ka maa welelen minnu yɛrɛ kɛnɛ kan yan awa min ye jama ko di ye ne kun y'a ta ko 148 ye an ka maa welelenw ni o ye Mohamed Mariko ale kunnafonidila radio Patriote ɲɛmɔgɔ don Yakuba Kulubali secrétaire chargé au conflit coalition des organisations de la société civile minnu bɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ Tayiruba a ko ka EMK an y'o de sɛbɛn a tɔgɔ kɔrɔ k'a tɛ EMK la ale de comité stratégique M5 RFP o ɲɛmɔgɔ de Tayiruba ye bi ex-tendance Choguel Kokala Mayiga ayiwa Tayiru makila mɔgɔw y'a faamu sisan
ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ Musa Sanogo bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la Lamine Kulubali ka taa se Mulaye Ture ma ani Salimata Wederago ani Yusuf Sangare olu tun bɛ k'an bila jabaranin kan a kana ɲinɛ jɛmukan in segin bɛ k'a kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ani kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waati segin bɛ k'a kan minnu ma se k'a lajɛ ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan babu wɛrɛw kan ka se ka o fana kuma kɛ yanni o cɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ